Alamisa Novembre kalo tile 14 san 2024 Joliba TV News filɛbaaw Joliba FM lamɛnbaaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ b'a kalama cogo min sa ka fɔ diɲɛ don o don ni waati in dala gosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bama yɛlɛmaw ye laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛka baara o de sinsinnen don an fɛ yan nɔ sa tele fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ bɛ yen yaasa aw bɛ se ka an janna kumakanw lasɔrɔ o mabaa dɔ ye Augustin Echigu ye Lamine Kulibali a b'o jama cɛma Musa Ayidara ale bɛ yen Yusuf Sangare a bɛ yen ka na kuncɛ ni kɔɲɔmuso ye sa Salimata Wederawogo bi baaraw n'u tagabolo kɔnɔ radio fan fɛ baaraw bɛ kalikali katikaw ka dangili na ne yɛrɛ kɔrɔkɛ sa Bubakar Traore Grand B kuma bara ɲɛfɛ Amadu Tolo kalanden don an y'o de fɔ gafew bɔra gafew kumana an bɛna an da don kɔnɔ kumaw la sanga dɔmani kɔnɔ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko kura ye aw bisimila aw ka télé mandi sanfɛ aw bisimila aw ka radio mandi sanfɛ gafew bɔra gafew kumana min ye soir de Bamako ye a b'an bolo yan nɔ an bɛ tila ka an da don a kɔnɔ kumaw la kibaruya damadama b'a kɔnɔ Nouvelle Horizon ale ye bɔli kɛ kibaruya damadama b'a kɔnɔ Challenger ni waati man koron sa ale bɛ kɛ ka bi gafew bɛɛ lajɛlen ka olu kuncɛ an y'a fɔ cogoya min na an t'a bila dagrindala ko ye an b'a daminɛ ni min ye soir de Bamako ye kɛ soir de Bamako ale da bɛ wuli ka jɔ belebeleba la sɔgɔmada in na koyi a y'a jira k'a fɔ ko min ye kunnafoni min ni o tɛ dɔwɛrɛ koyi dossier avion présidentiel a segin bɛ ka na o waleyaw kɔnɔ ani équipement militaire min ni a baaraw k'u bɛ sen na an bɛ waati min na i ko sisan Maïmouna Doumbia ale de ye fasiri in kɛ soir de Bamako kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko min ye surunalidonbaw ye sa maa jumɛn ka surunalidonbaw don min ye minisiri kɔrɔ Madame Boire Fili Sissoko ale ni colonel major min ye Dabitaw ye olu ka surunalidonbaw sa ko olu ko ye laɲini dɔ kɛ laɲini in tɛ dɔwɛrɛ ko ye min ye u ka maa kofɔlenw k'u bɛ se k'u kun bila fiɲɛ la cogo min waatinin kɔnɔ n'a bɛ wele ko liberté provisoire Maïmouna Doumbia a segin bɛ ka na nin waleya kan k'a sababuya kɛ ko kiiri tigilamɔgɔw y'a jira sa k'a fɔ ko u ma jɛn n'a waleya ye bi u ma jɛn n'a ye sini gafe bi bɔli don soir de Bamako kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko cour d'assises spéciale min ni o sigira ka ɲɛsin crime économique ale ni financier ma ko olu ye ŋaniya bɔ ka bin koyi ko k'a jira k'a fɔ ko octobre kalo tɛmɛlen kɔnɔna la sa ŋaniya dɔw tagabolo kɔnɔna la ni maa kofɔlen ninnu n'o ye Madame Boire Fili Sissoko ale ni colonel major Dabitaw ko u ka maaw k'u y'a laɲini min ye u surunalidonbaw ye sa k'a ɲini kiiri tigilamaw fɛ sa ko u k'u kun bila fiɲɛ la waatinin kɔnɔna la sa n'a bɛ wele ko liberté provisoire k'a sababuya kɛ ko u ka kiiriw baaraw bɛɛ lajɛlen o ma se ka kɛ o hakilina de kɔnɔna la sa jaabi tun bɛ kɔnɔ la ko kunungo sa ko jaabi dira min ye kiiri tigilamɔgɔw ye sa k'u y'a jira k'a fɔ ko ayi u ma sɔn cogo si la liberté provisoire o baara ka sigi ka ɲɛsin min ye Madame Boire Fili Sissoko ale ni colonel major Dabitaw ma gafe daba la Maïmouna Doumbia a y'a jira k'a fɔ ko kiiri min ni o tun bɛ kɔnɔlen kosɛbɛ kosɛbɛ min ye avion présidentiel ale ni équipement militaire o baara minnu ko ni olu kɛra don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko maliyɛn caman kɔnɔ t'a tori kɔnɔ koyi ko k'a sababuya kɛ baaraw minnu ni kɔnɔli tun bɛ kɛla u la ko jaabi minnu ni olu bɛ kɔnɔ la ko o jaabiw ma ye cogo si la k'a yɛrɛ kɛra sababu sa maaw tun bɛ tiɲɛ kɛnɛ min ka o kɔnɔ kiiri ko bunakun kan ko o ma ye waleya ninnu kɔnɔna la waleya minnu ni a sigira sen kan ko kabini wagati jan kɔnɔ ko mun nana ni majɛya kɔnɔ ko k'a sababuya kɛ seereya dɔw bɛ yen nɔ sa ko olu ma se ka sabati a kɛnɛ kan k'a sababuya kɛ kun fila ye gafe daba la u y'a jira k'a fɔ ko seereya fɔlɔfɔlɔ dɔw bɛ yen sa ko maa dɔw bɛ yen minnu ni olu tun kan ka seereya baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko olu ma se ka ye kɛnɛ kɔnɔ k'a sababuya kɛ jabaru masa yɛrɛ ka kɛwale ye olu taɲanen don an bɛ don min na i ko bi Maïmouna Doumbia ka ɲɛfɔli la a y'a jira k'a fɔ ko IBK min ye Ibrahim Boubacar Keita ko kɔnɔli tun bɛ kɛlen ale ka seereyali kɔnɔ bari an bɛ don min na i ko bi ala ye ale min ji sumaya Sumayilu Bube Mayiga ko ale fana bɛ o sira kelen in kɔnɔna la ko o fila tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ko maa dɔw bɛ yen nɔ minnu ni kɔnɔli tun bɛ kɛlɛ u ka seereyali kɔnɔ bari sariya tagabolo kɔnɔ wajibi tɛ seereyali ye ko olu y'a jira sa k'a fɔ ko u t'a fɛ k'u da don nin baara ninnu tagabolo la cogo si la ko o maa dɔ ye Sidi Mohamed Kaɲasi ka na se Amadu Kuma fo ka na se Mustafa Ben Barka ko n'i y'a jateminɛ o sira ninnu fɛ sa k'o de kɛra sababu ye min ye kiiri yɛrɛ ale ka gulon i n'a fɔ gafe daba la cogoya min na ko o waleya min ni o kɛlen filɛ nin sa k'a kɛra sababu ye sa
cour d'assises spécial min ko ni o sigira baara ninnu kɔnɔna la ka ɲɛsin crime économique ani baaraw ma ko olu y'a latigɛ sa k'a fɔ ko baara in ka gulon nin waati kɔnɔ min ye ko ka renvoyer ka taa bila min ye chambre d'accusation ni o ye sariya tagabolo wɛrɛ olu ka baara kan min ye cour suprême o ka ŋɔniya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko kibaruya minnu ni olu sɔrɔla o kɔnɔna la sa ko min ye majɛ caman ye o nana ye baara ninnu kɔnɔna la majɛ minnu ko ni contentieux de l'état yɛrɛ ni o y'i da don o waleyaw la k'a yira k'a fɔ ko gafe dɔw bɛ yen minnu ni olu kan ka ye cogo bɛɛ lajɛlen na sa ko olu yen tɛ an bɛ don min na i ko bi o hukumu de kɔnɔna la sa min ye madame Buware Fili Sisoko ale ka surunadolibaw ye ko olu ye laɲini kɛ kiiri tigilamɔgɔw fɛ sa k'a yira min ye président na kiiri président yɛrɛ min ni ɲɛmaya bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale bolo sa k'a yira k'a fɔ ko u ka maa kofɔlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la madame Buware Fili Sisoko ale ni min ye colonel major Dabitaw ko u bɛ laɲini kɛ u ka labila nin waati kɔnɔna la sa u k'u kun bɔ fiɲɛ la sa sira bɛɛ lajɛlen fɛ min ye liberté provisoire ye o jaabi ko o de tun bɛ kɔnɔlen ye an bɛ waati min na i ko bi sa a bɛ n'a fɔ ko kunungo sa soir de Bamako u ka ɲɛfɔli la ko o jaabiw bɔra jaabi minɛ jaabi minnu ko ni o bɔra a ko kɔnɔna la sa ko min ye kiiri tigilamɔgɔw kɔni k'u ye nin ŋaniya min ni sɛgɛsɛgɛlibaw ni u y'a ɲini ko u y'a fura n'u tɛgɛ kɔ ye sira caman fɛ k'u ye ŋaniya caman bɔ ka yira a ko kɔnɔna la minnu y'a u yamariya an bɛ don min na i ko bi sa min ye madame Buware Fili Sisoko ale ni colonel major Dabitaw ko u tɛ se ka bila cogo si la an bɛ don min na i ko bi k'a fɔ ko u ka taa u ka so liberté provisoire o hukumu kɔnɔ ko kiiri tigilamɔgɔw y'u sinsin wulikajɔ dɔw kan gafe ka ɲɛfɔli la u y'a yira k'a fɔ ko min ye premier ministre kɔrɔ Umar Tatamli ka na se min ye Musa Mara ko fo ka na se min ye Madani Ture nin bɛɛ lajɛlen ye ministre kɔrɔw ye jamana kɔnɔna la Mali la yan nɔ sa ko minnu ni u tɔgɔ bɛ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na ko contentieux de l'état ale ye sinsinni kɛ nin ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko k'a yira k'a fɔ ko min ye madame Buware Fili Sisoko ale ni Dabitaw ŋaniya min ni o sigin bɛ sa k'a fɔ ko min ye sɛgɛnlafiɲɛbɔ ye sa o ka di u ma cogo bɛɛ lajɛlen na u ka taa u ka denbayaw kɔnɔ waati kɔnɔna la sa ko a ti bɛn bi a ti bɛn sini o siraw de hakilina kɔnɔ gafe yɛrɛ da b'a la ko u y'a yira k'a fɔ ko surunadolibaw y'a yira k'a fɔ ko min ye madame Buware Fili Sisoko ye ko don tɛmɛnlen kɔnɔ a ye wulikajɔ caman kɛ nin kiiriko yɛrɛ o bunaku kan wagati dɔ la sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko a yɛrɛ ye laɲini kɛ min ye kiiri ninnu o bɛ se ka kɛ cogoya min na gafe y'a yira sa k'a fɔ ko maa de don an bɛ don min na i ko bi ko a si yɛrɛ o tɛmɛnlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sa ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a fan fɛ sa yaasa tiɲɛ o kɛnɛ bɛ se ka bange cogoya minnu na ko bari ni kiiri tagabolo kɔnɔ n'a nana ye k'a fɔ ko wulikajɔ dɔw bɛ yen nɔ sa olu ma sabati san 3 a bɛ min ye kasobon kɔnɔna la sa san 3 tɛmɛnlen kɔfɛ sa halisa kiiriko bunaku kan a bɛ gulon fan dɔw fɛ a bɛ gulon fan dɔ fɛ min na o waleya de hukumu kɔnɔ a ka surunadolibaw n'o y'a ka avocat ye olu ye jɛ ɲini sa ko min ye liberté provisoire ye o ka d'a ma hali ni k'a sɔrɔ kiiri tigilamɔgɔw kɔni ye o fura n'u tɛgɛ kɔ ye an bɛ don min na i ko bi kibaruya ye min ye sa soir de Bamako da b'a la Mayimuna Dunbiya a y'a yira k'a fɔ ko maaw k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ ko liberté provisoire min waati cogoya kɔnɔ ko o min kun ye ɲininen madame Buware Fili Sisoko ale ni colonel major Dabitaw ye sa ko kiiri tigilamɔgɔw ma sɔn a ma bi u ma sɔn a ma sini fasiri a bɛ soir de Bamako kɔnɔ Mayimuna Dunbiya de ye fasiri in kɛ aw bonya b'a la. An bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la ko ye a yira k'a fɔ ko commissariat de police min n'o bɛ premier Korofina sa ni o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye commune 1 ale kɔnɔna la Bamako faba yɛrɛ kɔnɔ sa ko olu ye wulikajɔ belebeleba sabati ko min ye barakɛr belebeleba 2 ye ko ka olu interpeller ko ye u ka siraw tagabolo kɔnɔna la k'u taara wula la sa k'a ye k'a fɔ ko min ye pistolet automatique ka na se munition wɛrɛw ma o tɛ dɔwɛrɛ ko ye marafɛn cɛjugu ka na se sira caman ma ko hali produit minnu ni pharmacie fini minɛnw don minnu ni yamaruya tɛ o ko kɔnɔ sa k'u taara wula kan k'a ye k'a fɔ ko o de bɛ nin maa ninnu kofɔlen ninnu bolo gafe da b'a la Yusuf Konate ale de ye fasiri kɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye police nationale ye Mali kɔnɔna la sa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako faba kɔnɔ ko u n'u ka wulikajɔw bɛ ɲɔgɔn na bolofara min ko ni o sigin bɛ sigida fɔlɔ la sa n'o ye commune 1 yɛrɛ kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la 6e arrondissement ko o commissaire principal ni o ye Bakari Kulibali ko ale n'a ka cɛdenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la
a ka cɛdenw ko u ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la sa ni u ye poyili kɛ min ye maa dɔ ye ko ka o daraki maa 2 ko u ye olu daraki ka sababuya kɛ banamafɛn cɛjugu ani min ye baara cɛjugu ko u taara ye o kɔnɔna la sigida dɔ kɔnɔ sigida min n'a bɛ wele commune 1 yɛrɛ la yen nɔ sa ko Sangarebugu gafe da b'a la min ye Yusuf Konate ale de ye fasiri kɛ a yira k'a fɔ ko min ye sɛgɛsɛgɛli o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sa k'u taara wula kan k'a ye k'a fɔ ko min ye moto ka taa se min ye pistolet ko ka taa se min ye furaw fo ka taa se min musaka caman ko o taara ye nin ma kofɔlen ninnu bolo sira dɔ kɔnɔna la sira min ko ni fɛsɛfɛsɛli kan ka ye a la koyi ko hali pharmacie minɛnw ni o baara caman bɛ yen nɔ sa olu taara ye ma kofɔlen ninnu bolo ko polisiw ye wulikajɔ de sabati polisi jumɛn ko don 6e arrondissement polisiw ko ka bali ka cun kɛ nin ma kofɔlen ninnu kan ko ka sababuya kɛ a bɛ waati bɔ kibaruya a dira u ma ko ka kɛɲɛ ni min ye brigade de recherche u ka wulikajɔ ye sa olu minnu bila mɛsira ni u ka commissaire belebeleba ye sa n'o ye Isa Kuma ye ko olu ka nin balika poyin okumu kɔnɔna la sa k'u taara wula la k'a ye k'a fɔ ko min ye pistolet ko o bɛ nin maa kofɔlen ninnu bolo ka taa se motow ma balika jigin o okumu kɔnɔna la sa bɔn kun kan bɔn sen kan ko o nana ye kow kɔnɔ ko bari maa kofɔlen ninnu kɔni min ye an ka finitigiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la 6e arrondissement polisiw sa k'u sera k'u jɔ o jɔyɔrɔ la ka maa ninnu ka u daragi o daragili okumu de kɔnɔna la sa ko maa caman tɔgɔw taara ye a ko kɔnɔna la maa minnu don nataw kɔnɔ kiiri tagabolo kɔnɔna la sa ni sɛgɛsɛgɛli kan ka ye u bɛɛ lajɛlen kan fɛɛrɛ dɔw okumu kɔnɔna la ko lutte contre la criminalité o baara minnu ni o sigi bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ sa a bɛ n'a fɔ ko min ye finitigiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw Bamako faba kɔni kɔnɔ ko u b'a k'u jɔ u jɔyɔrɔ la gafe ka ɲɛfɔli la soir de Bamako u y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ laban min ni a kɛlen filɛ sigida fɔlɔ la commune 1 ko nin t'a fɔlɔ ye koyi ko k'a sababuya kɛ ko u bɔra a kan k'a ye k'a fɔ ko min ye maa 8 présumé délinquants n'o yira la sa k'a fɔ ko u ye wulikajɔw sabati wulikajɔ minnu n'o tɛ wulikajɔ cɛɲi ye ko min ye 6e arrondissement maaw ye sa ko u k'u ye wulikajɔ dɔw ta ka ɲɛsin o ma kofɔlen ninnu ma ko wa u sera ka gɔri turu u kan sigida fɔlɔ la gafe ka ɲɛfɔli la u y'a yira k'a fɔ ko min ye finitigi minnu n'u bɛ sigida fɔlɔ la 6e arrondissement kɔnɔna la ko u ni wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na min ye commune 1 ale kɔni bɛ se ka lajɛya cogoya minnu na sira kɔnɔna la sira min ni o bɛ banbagaci waleyaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲini olu la n'u ye a mɛn fan o fan fɛ ko bandiw bɛ fan dɔ fɛ ko u ni tun bɛ ɲɔgɔn na yen nɔ ka taa sigi ka lajɛli kɛ ko Bankɔni Surakabugu o kɔnɔna la ko kunungo yɛrɛ sa k'u ye wulikajɔ wɛrɛ kɛ yen nɔ min okumu kɔnɔna la sa k'u taara maa 2 olu sɔrɔ ko ka maa dɔw ka moto ka o daraki polisiw yɛrɛ ɲɛna yen sa ko baaraw n'u tagabolo kɔnɔ sa u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka a maa ninnu ka olu fana daraki baara tagabolo kɔnɔna la gafe y'a yira sa min ye Yusuf Konate ko an bɛ donni min na i ko bi sa ko tare ko o kan ka fɔ cogo bɛɛ lajɛlen na sa commissaire de police Bakari Kulibali ale ni a ka adjoint ni o ye Momoni Uldude AG ko olu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen 6e arrondissement polisiw bɛɛ lajɛlen sigida 6nan okumu kɔnɔ min ye commune 1 ale kɔnɔna la 6e arrondissement polisiw ko foli belebeleba kan ka d'u ma ka sababuya kɛ k'u ka baaraw ko a nɔ yen bɛɛ fasiri a kɛba Yusuf Konate do soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ bɔ soir de Bamako kɔnɔ k'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi u da bɛ waleya damadama la an ye min sugandi aw ye koyi u da bɛ dakuruɲɛ dɔ la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye politique maa belebeleba in ye sa ni o ye Isa Kawujim ye ko a bɛ n'a fɔ an bɛ don min na i ko bi sa ko ale bilala mandat de dépôt ale kɔnɔna la an ka fɔlen tɛ a bɛ gafe kɔnɔ Nouvelle Horizon ka bi bɔli don min ye fasiri kɛ sa o tɛ maa wɛrɛ ko ye Seydou Konate don Seydou Konate y'a yira sa k'a fɔ ko mandat de dépôt ko o baara ko o sabatira kiiri tigilamaw fɛ ka ɲɛsin min ye Isa Kawujim ma kununko yɛrɛ ko ye ko ɲangili dɔ okumu kɔnɔna la sa o baara min ko ni o kɛra Isa Kawujim a ka ɲɛfɔli dɔw kɔnɔna la min ni o kɛra Burkina jamana kan ko ni wulikajɔ okumu kɔnɔna la sa gafe kɛmɛ k'i sinsin a kan k'a yira k'a fɔ ko Isa Kawujim ko a bɛ n'a fɔ ko a bɛ waleya belebeleba kɔnɔna la e ko don nataw kɔnɔ gafe ka ɲɛfɔli la ko e ko don nataw kɔnɔ a Mali jamana tɛna Isa Kawujim ta k'a di min ye
burkinakaw ma olu ka kiri o baaraw ka sabati ma kofɔlen in kan wa gafe y'i sinsin a kan u y'a yira sa k'a fɔ ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko min ye Isa Kawujim Seyidu Konate ale de ye fasiri kɛ a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye san 2021 ko o gɛlɛya waleyaw kiri ko bunnaku kan o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ka ɲɛsin min ye Isa Kawujim ma a ka ɲɛfɔli dɔw kɔnɔna la min ni a tun y'o ta don tɛmɛlenw kɔnɔ ka ɲɛsin gouvernement ɲɛmɔgɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ma ko nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔ min ye wasaden kɔrɔ ye sa n'o ye Isa Kawujim ye k'an bi don min na i ko bi ko a nana ye min ye kiribulon olu siraw fɛ min ye waleya kura kɔnɔ ko ye ko waleya kura jumɛn ko don ko min ye jasira dɔw fɛ ko a ye bɔli kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ ɲɛfɔli minnu ni a ma kɛ sabati fɛnw ye cogo si la maa dɔw kan ko min ye ACRT faso ka wele o ɲɛma ye ko a ka nin wulikajɔ hukumu kɔnɔ k'o kɛra sababu ye sa maa dɔw bɛ yen olu ka ŋaniya ta k'a wele min ye bɔgɔ jeninen kan sira caman fɛ ko o waleya min ni o kɛra ko min ye jɛkulu ye min ni o bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la sa ko k'a sababu kɛ a ye ɲɛfɔliw de kɛ Burkina Faso jamana ka tagabolo dɔw kɔnɔna la sa min n'o ma diya maaw ye ko olu ye wele bila u bɔɲɔnko minnu ni olu bɛ Mali kɔnɔna la sa ko min ye Isa Kawujim ye don nataw kɔnɔ sa a bɛ se ka minɛ cogo min ka a di u ma u ka kiri bunnaku u ka tɛmɛ ni o ye yaasa k'a dɔn a ye kibaruya minnu di kibaruya fɛsɛfɛsɛlenw don wa kibaruya fɛsɛfɛsɛlenw tɛ wa gafe da b'a la u y'a yira k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen nɔ sa ni o ye Jean-Louis Modeste Ouédraogo ko o ye sinsinni yɛrɛ k'a kan ko ye k'a ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye Isa Kawujim ko a ye ɲɛfɔli minnu kɛ jasira dɔw fɛ kɔsa in na ko o waleya minnu ni a y'o kɛ Mali jamana kɔnɔ ko ka ɲɛsin Burkina ɲɛmaw ma ko u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini wa ɲɛfɔliw de don Jean Ouédraogo ka ɲɛfɔli la sa Louis Modeste Ouédraogo a ka ɲɛfɔli la ko ɲɛfɔliw don min ni Isa Kawujim ko a ye kalon ta ka da cogo bɛɛ lajɛlen na sa min ye Burkina jamana la o hakilina kɔnɔ bolodi ɲɔgɔnma min ni o bɛ Mali jamana ale ni Burkina jamana ni ɲɔgɔn cɛ u ye tɛmɛna ni sira dɔw ye sira min ni a bɛ wele ko Conseil supérieur de la communication Burkina fan fɛ sa ni o ye CSC ko ka ɲɛfɔli kɛ ka na ɲɛsin min ye Mali autorité de la communication n'o ye ACI ye o maaw ma ko wulikajɔ hukumu kɔnɔ sa kiiri tagabolo kɔnɔ sariya de don min ni a fɔra sira bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoni ko bunnaku kan ko AES o sinsinni hukumu kɔnɔ Isa Kawujim u y'a ɲini sa k'a fɔ ko Mali jamana ka a dɔnɔ u ma yala Mali jamana bɛna jɛn n'a dɔnɔlen wa yala u tɛna jɛn n'a dɔnɔlen wa don nataw kɔnɔ o na fɛsɛfɛsɛ bari an kɔni bɛ yɔrɔ min sa an bɛ se k'an sinsin min kan i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min sa ko gɛlɛya waleyaw ko o tan bɛ an bɛ don min na i ko bi sa ka maa kofɔlen coordinateur belebeleba min n'a bɛ mouvement kɔnɔ mouvement min n'o bɛ wele ko association et sympathisant SEMASI ko a ye o baaraw kɛ don tɛmɛnen kɔnɔ Imam Mamud Diko o ka jɛkulu kɔnɔ ko wa wulikajɔw kɔnɔna la min ye politikiman ye n'o ye Isa Kawujim ye ko maa tɛ maa min ni a dogolen don k'a sababuya kɛ ko ACRT faso ka wele o maa belebeleba don tɛmɛlenw kɔnɔ a ye wulikajɔ caman kɛ Mali jamana kɔnɔna la ko min ye kasobon ye o t'a ma dunan ye k'a sababuya kɛ don tɛmɛlenw na ko a yera nin waleya ɲɔgɔnnaw kɔnɔ min n'o kɛra sababu ye k'a lase kasobon kɔnɔ wulikajɔ ni wulikajɔ minnu ni olu bɛ yen bi CNT ko a ye wulikajɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa tɛ gafe da b'a la k'a yira k'a fɔ ko maa tɛ maa min ni a dogolen don jamana kɔnɔna la maa belebeleba don jamana kɔnɔna la siraw fɛ hali ni k'a sɔrɔ ko waati ni waati gafe ka ɲɛfɔli la sa a da bɛ sira caman kɔnɔna la ko o waleyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa yala Mali jamana bɛna sɔn ka a dɔnɔ min ye Burkina jamana o bɛ min ɲinina a ko kɔnɔna la wa ko don nataw kɔnɔ sa jamana kɔnɔdenw bɛna bɔ a bɛɛ lajɛlen kalama fasiri kɛba Seyidu Konate don a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la Mamani Toure ale de y'o fasiri kɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko Front Populaire des Jeunes n'o ye denmisɛnw ye sa ko olu ka wulikajɔ hukumu kɔnɔ sa k'u y'a latigɛ k'a ye k'a fɔ ko u ka lajɛ belebeleba n'o y'u ka meeting belebeleba ye sa k'u b'a k'o boloda sibiri n'a ta yɛrɛ ko ye wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa ko min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye n'o ye premier ministre ye baara in bɛɛ lajɛlen ye ko a tan bɛ ka di a ma gafe da b'a la u y'a yira k'a fɔ ko Choguel Mayiga ko ni ale bɔra min ye M5 RFP la
novembre kalo o tile 16 CICB ale kɔnɔna la ko wulikajɔ dɔ okumu kɔnɔ ko ka ɲɛsin meeting belebeleba ma sa ko ɲiningali o de bɛ ka kɛ min ye Front Populaire fɛ gafe da b'a la min ye Mamani Ture ale de ye fasiri kɛ a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ okumu kɔnɔna la ko sibiri novembre kalo tile 16 san 2024 ko o bɛna kɛ wulikajɔ belebeleba ye mouvement du 5 juin maaw olu ka wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la n'a bɛ wele ko M5 RFP ko k'a sababuya kɛ min ye jɛkulu in ye fo ka na se jɛkulu denmisɛnw ma ko u bɛ wulikajɔ ka ɲinina ka o sabati tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la sa ko min ye u ka ɲɛmɔgɔw caman ye denmisɛnw ka ɲɛmɔgɔw caman ko u ni min ye Front Populaire des Jeunes o ɲɛmaaba ni o ye Mahamadu Jawara ye ko u fara bɛ ɲɔgɔn kan k'a ɲini ka baaraw olu bɛ se ka sabati cogoya minnu na a kɛnɛ kan sa ko min ye jamana premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale bɛna ye yen nɔ wulikajɔw caman kɔnɔna la sa ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ jamana ka wulikajɔ minnu ni olu bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi gafe da b'a la u y'a yira k'a fɔ ko min ye Asimi Goyita o tɔgɔ la ka na se min ye Kidali mara minɛliko Mali kɔnɔna la fo ka na se wulikajɔ wɛrɛw ma k'a bɛ n'a fɔ denmisɛn ninnu u b'a fɛ ka faamuyali sɔrɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ M5 RFP yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛnw kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi ko a ko tɛna kɛ basi ye k'a n'an bɛ dɛsɛ gafe ka ɲɛfɔli la u y'a yira k'a fɔ ko CICB kɔnɔna la sa ko maa caman de bɛna ye maa minnu ni don tɛmɛnlenw na maa belebelebaw k'u don tagabolo kɔnɔ wa an bɛ don min na hali bi ko maa belebelebaw don o maa dɔ ko o ye Yusufu Ture secrétaire à l'information min ni o bɛ Front Populaire des Jeunes du Mali o le kɔnɔna la ko ale yɛrɛ wele bila min ye camancɛ fanga maaw ma don tɛmɛnlenw kɔnɔna la wulikajɔ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o sira kelen in fɛ ko min ye Dr Choguel Kokala Mayiga o dogolen tɛ maa si la k'a sababuya kɛ an bɛ don min na i ko bisa ko min ye primature ye o bɛ kalifalen ale la gafe ka ɲɛfɔli la u y'a yira k'a fɔ ko gouvernement maabaw caman ko olu bɛna ye nin kɛnɛ in kan wa min ye M5 RFP ka na se mouvement min ni a bɛ welela ko Front Populaire des Jeunes ko u kɛmɛ ka wele bila Mali politique maaw caman ma minnu tɛ kunna kelen na ko i n'a fɔ min ye Imam Umaru Jara yɛrɛ ye ko ministre don an bɛ don min na i ko bi wele bila bɛ a fana ma koyi ko nin kɛnɛ in kan kuma bɛna taa di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen min i ɲɛfɔ sira caman fɛ yaasa min ye politique ko bunako a bɛ se ka faamu cogoya minnu na fasiri Mamani Ture de y'a kɛ a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli don aw bonya b'a la. An b'a datugu ni challenger kɛ challenger ale ye bɔli kɛ a da bɛ wulikajɔ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko ministre min n'o bɛ an ka sirakow bɛɛ lajɛlen kunna sa don tɛmɛnlenw kɔnɔ taga ni ka segin okumu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye madame Sisoko madame Danbele Madina Sisoko madame Sisoko tɛ madame Danbele Madina Sisoko ko ale ye wulikajɔ sabati wulikajɔ jumɛn ko do sa ko min ye CFA wari ale miliyari 25 ko a y'a yira sa k'a fɔ ko o de bɛna dɔnɔ ka don min ye Mali siraw bɛɛ lajɛlen na koyi ministre bɔlen don ka ɲɛfɔli kɛ challenger kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ challenger maaw y'a yira k'a fɔ Dirisa Togola ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko min ye ministre ye sa ko madame Danbele Madina Sisoko a ye ɲɛfɔli de kɛ ka ɲɛsin don nataw kɔnɔna la sirako yɛrɛ olu bɛ bunaku jumɛn kan Mali kɔnɔna la ka ɲɛsin min ye Dirisa Togola ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko nin ye waati belebeleba ye ka ɲɛsin min ye ministre min ni ale ka baaraw bɛɛ lajɛlen kalifan bɛ sirakow tagabolo kan ni o tɛ dɔwɛrɛ ye madame Danbele Madina Sisoko ko a ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli min n'a kɛra alamisa tɛmɛlen novembre kalo tile 7 ko a y'a yira k'a fɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen kun don ka ɲɛsin sirako yɛrɛ o bunaku ma o hukumu de kɔnɔ ministre a ye bɔli kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ ɲɛfɔli jumɛnw ko don ko min ye sirabaw ye sa a y'a yira k'a fɔ a ka ɲɛfɔliw caman kɔnɔ ko siraba caman bɛ Bamako ka na se min ye Bamako kɛrɛfɛlaw fo ka na se an ka togodaw ni an ka région kɔnɔna la ko Mali gouvernement kɛmɛ k'i ka priorité caman kɛ o sira ninnu ye yaasa siraw la ko o bɛ se ka dɔn ɲɛ cogoya minnu na a y'a yira ministre ka ɲɛfɔli la challenger kɔnɔ ko wulikajɔ caman bɛ yen nɔ baara minnu ni olu k'u kalifara don tɛmɛnlenw na jɛkulu caman na baara minnu ko n'a ma kɛ sabatifɛnw ye o kama ale ka ministre so ale ni ministrew bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan conseil des ministres ŋaniya kɔnɔna la u ye baara ninnu minɛ entreprise dɔw la k'a di entreprise wɛrɛw ma ko a dogolen tɛ maa si la n'i ye Bamako jateminɛ an bɛ don min na i ko bi sirako bunaku kan i b'a ye k'a fɔ ko siraw caman bɛ yen minnu n'u bɛ ka dilan ministre ka ɲɛfɔli don anw ka fɔ tɛ a y'a yira k'a fɔ ko waleya caman kɔnɔ entreprise caman bɛ yen ko olu k'u ye ŋaniya ɲini k'a fɔ ko ka baara ninnu di u ma bari
ko min ye tagabolo ye sariya b'a ko fɔ cogoya minnu na a ɲinina k'a di entreprise minnu ma ko olu de kunna ka kan sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko o dogolen tɛ maa la k'a sababuya kɛ maaw ɲɛ bɛ sirako bunako la. Minisiri Madina Sisoko a ka ɲɛfɔli kɔnɔ a y'a sinsin a kan k'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔ sa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i sigi n'a ye k'a fɔ sira belebeleba minnu n'o tun bɛ ka laɲini Bamako faaba yɛrɛ kɔnɔna la ani min ye Mali togodaw caman na ko o siraw olu bɛna lakodɔn k'a waleya yanni camancɛ fanga yɛrɛ o banni cɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ko baara min ni a kalifan bɛ ale la a n'a ka cɛdenw sa wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa k'u kɛmɛ ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa baara ninnu bɛ se ka kɛ sabatifɛnw ye cogoya minnu na. Min ye minisiri ye halisa a ka sinsili kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko a ti taa gɛlɛyaw kɔ gɛlɛya jumɛnw ko don ko maa caman bɛ yen minnu ni u bɛ sigidaw la u sigi bɛ siraw caman kɔnɔna la ko fura foyi t'a la o maaw bɛ wuli de cogo bɛɛ lajɛlen na o gɛlɛya ni o gɛlɛya minnu ni olu bɛ yen nɔ ko baara tɛ se ka kɛ cogo si la ni o gɛlɛya misɛnw ni olu ma y'a la bari o n'a taw ta Madame Dambele Madina Sisoko ka ɲɛfɔli la minisiri min do tagani ka segin o hukumu kɔnɔ ko o siraw ni o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen na ta o ta ko baara minnu ni u kalifan bɛ maaw ka sigi n'a ye k'a fɔ ko baara in a bɛ se a dan na o ye baara jumɛnw ye ko siraba minnu ni olu bɛ ka lakodɔn Mali kɔnɔna la sira deux voies kana se min ye sira belebeleba wɛrɛw ma a da bɛ minnu na yan nɔ an da tɛna se minnu ma k'a sababu kɛ an t'a a dɔnnibaa ye nin siraw fɛ ko o bɛɛ lajɛlen bɛna latigɛ sirako tagabolo kɔnɔna na min ye maaw ka tagani ka segin laɲini bɛɛ lajɛlen ye o ye o bɛ se ka sabati cogoya minnu na. Fasiri a bɛ challenger kɔnɔna la bi bɔli do min ye Madame Dambele Madina Sisoko ale de ye fasiri in bɛɛ lajɛlen ka kuma fɔ minisiri do minisiri min ni a bɛ tagani ka segin o hukumu kɔnɔ Dirisa Togola ale de ye fasiri in kɛ min kɔni bɛ yen sa ni maa bɛ se ka gɔri turu o kan nin kumasen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko baara in bɛɛ lajɛlen n'o ye entretenir routier ninnu bɛɛ lajɛlen sa sira tagabolo kɔnɔna la ko min ye sefa wari ye ale miliyari 25 o de bɛna don nin waleyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. E ko a yɛrɛ tɛ fasiriw datugu bi de fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ k'u bamayɛlɛma aw ye todunkan na an y'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ni gafew bɔra ka ban an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka o bamayɛlɛma o ye yaasa faamuyali a bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya minnu na o hukumu kɔnɔ majɛ o majɛ n'aw ye baara ninnu na sa gafe sɛbɛnnaw ka majɛ tɛ Jeliba ɲɛmaaw ka majɛ tɛ an minnu bɛ kuma kɔnɔ kuma mun yi ɲɛ fɔ cogo mun yi tiɲɛ fɔ cogo kuma bɛ maa minɛ maa min n'i bolo k'i b'a dɔn kuma bɛ maa dun maa min n'i bolo k'i t'a dɔn an ka baara bɛɛ lajɛlen nin ye ni a ye fili o fili a kɔnɔ sa an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ o hukumu kɔnɔ ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an don nataw kɔnɔ an b'a fɔ a ye aw ka to sɔgɔlen aw ka télé mandi la aw ka to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba TV News Joliba FM ala ka tile hɛrɛ